Alamisadon na, marisi kalo tile 11, an balimaw, aw bisimila Mali Actu ka don kibaru kɛnɛ kan. Bi kibaruya minnu b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Amadu Aya Sanogo, ale kɔni ka kiritigɛ, o kɔni bɛna segin ka kɛ bi alamisadon, marisi kalo tile 11. K'aw ladɔnniya k'a fɔ Amadu Aya Sanogo, ale ni a nɔfɛmɔgɔ maa 10 ni kɔ ɲɔgɔn na, olu kɔni nɔ minɛlen don béret rouge dɔw kɔni fagali la kabini san 2012, o fanga yɛlɛma sen fɛ. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kabini février kalo tile 25, nin kiri in kɔni kun kan ka tigɛ, nka kiritigɛlaw olu kɔni ka yɛlɛmali dɔw kɔni sen fɛ, baara in kɔni ma se ka ɲɛ sɔrɔ, ni u y'a bila ka na marisi kalo tile 11 na. Kibaruya wɛrɛ mana b'o kɔfɛ, an b'o da o tulo kan. Kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye kunu arabadon, marisi kalo tile 10, Mali finitigiw olu kɔni ka mɔbiliba dɔ kɔni yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan, ni o kɔni cila ni mɔbili ye. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ Mali finitigi minnu bɛ Goma kura, olu kɔni de kun ka balow kɔni bɛ mɔbiliba dɔ kɔni kɔnɔ, ni o kɔni tun bɛ ka taa Goma kura. O mɔbiliba in kɔni de yɛlɛnna dugu jukɔrɔ mugu dɔ kɔni kan, ni a cila ni mɔbili in ye, nka mɔgɔ kɔni ni ma to a da fɛ. A yɛrɛla k'a fɔ ko mɔbili in, o kɔni tiɲɛla bugɔbugɔ. Kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da tulo kan, o de ye Mali minisiri min nɔ, ni ale kɔni ka baara bɛnnen don fɔkabɛn kɔni sabatili malidenw kɔni ni ɲɔgɔn cɛ, ni o ye ministre de la Réconciliation Ismaël Wagué. Ale kɔni, nin dɔgɔkun in kɔnɔna la, ale kɔni taara Mali cɛmancɛ bolo fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Bajankara, walasa ani yen yɛrɛlakana jɛkulu maa dɔw bɛ se ka kuma cogoya min na. Kibaruya minnu sera ma, olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ministre de la Réconciliation Ismaël Wagué, ale kɔni a nɔfɛmɔgɔ caman kɔni wulila ka se Mali cɛmancɛ bolo fɛ, walasa u bɛ se ka fɔ ka bɛn kɛ Mali yɛrɛlakana jɛkulu dɔw kɔni ye minnu bɛ Mali cɛmancɛ bolo fɛ. O sababu la, u ni Dana Ambasagu, ni o ye dɔgɔnɔw olu kɔni ka yɛrɛlakana jɛkulu dɔ ye, u n'o o ɲɛmaaw kɔni kuma la. Ni ɲɔgɔn ye kɔni kɔfɛ, minisiri ale kɔni nagakɔrɔma dɔ kɔni ka fɔ la, o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni ye nin taama ninnu kɛ walasa u bɛ se ka fɔ ka bɛn kɔni sabati dugudenw olu ni Mali finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ, Mali finitigiw olu ni yɛrɛlakana jɛkulu maa ninnu ni ɲɔgɔn cɛ, ale ni yɛrɛlakana jɛkulu maa ninnu yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ. Ko wa fɛnɛ, u ka ɲɔgɔn ye kɔni kɔnɔna la, ko u kɔni ye fɔkabɛn kɔni kɛ walasa cogoya min na yɛrɛlakana jɛkulu mɔgɔ ninnu olu kɔni bɛ se ka kɛlɛkɛminɛnw bila cogoya min na, ale ni dɛmɛcogo ka ɲini olu la, i n'a fɔ a bɛ ka kɛ Mali kɔrɔyan fan fɛ cogoya min na. Hali bi ɲɔgɔn ye kɔfɛ, Dana Ambasagu, ale ye ɲɛmaaba yɛrɛ, ni o ye Mamudu Gudien Kili ye, ale kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni ma fɔ ka bɛn kɔni sɔrɔ olu kɔni ka kɛlɛkɛfɛnw kɔni bilali la. Ko n'i y'a ye ko olu kɔni bɛ kɛlɛkɛfɛnw bila, ko fo o k'a sɔrɔ Mali jamana ɲɛma olu kɔni ye Mali cɛmancɛ yanfan ninnu kɔni bɛɛ lakana. Ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la, ko dugu dɔw yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ, ko fo ni finitigiw kɔni cayara o yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ. Ko sɔnni Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni k'a fɔ ko u bɛ kɛlɛkɛminɛnw kɔni minɛ olu la, ko u kɔni ka kɛlɛkɛminɛnw kɔni minɛ jatigɛwale tabaw la, ko olu kɔni minnu bɛna olu kɔni ka baganw faga, ka u ka dugu jeni, ni ka tila ka binkannikɛwale ta ka ɲɛsin u yɛrɛ niw ma. Nka hali bi, Dana Ambasagu, ale ɲɛmaaba yɛrɛ kɔni ka fɔ la, ko u ka nin ɲɔgɔn ye in kɔni kɛra ko ɲuman ye, ko sabula ko a kɔni sera ka to olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u mago bɛ Mali finitigiw la, ko wa fɛnɛ ko u bɛ Mali finitigiw ka bila la. Kunnafoni kuncɛla, kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da tulo kan, o de ye ka kɛ ni marisi kalo tile 10 ye, a yirala k'a fɔ ko coronavirus yɛrɛ mɔgɔ 29 la Mali jamana kɔnɔ, ko mɔgɔ wɔɔrɔ olu kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la. K'aw ladɔnna k'a fɔ coronavirus yelen filɛ nin ye mɔgɔ minnu na, olu kɔni kun sigiyɔrɔ bɛnnen don Kayi marabolo, Kulikoro marabolo, Segu marabolo, ale ni Bamakɔ sigidaw kɔnɔna. K'aw ladɔnniya fɛnɛ k'a fɔ ko coronavirus ye mɔgɔ minnu kɔni minɛ, olu kɔni dafala mɔgɔ 8739 na. Mɔgɔ minnu fɛnɛ kɛnɛyala ka bɔ coronavirus bana la, olu dafala mɔgɔ 6458. Mɔgɔ minnu fɛnɛ tanyala ka sababu kɛ coronavirus bana ye, olu jate bɛ mɔgɔ 398 na. O sababuya la, hali bi Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni b'a ɲini bɛɛ lajɛlen kɔni kelen kelenna fɛ, saniya walew an ka se ka olu matarafa, walasa cogoya min na an bɛ se ka nin bana in kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. An balimaw, ni ne kun ye aw ka bi don kibaru ye ka da tulo kan. Ani ce aw ka kulomajɔ la. Aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.